ana sanga ani wakati malikono ani maliko ka demsen fara mo ko baka an foli be o bela jare kere no munu me kan suini wakati na amawla donne ka foko sorlono o ka télévision mandire kan noyi maliko na funi point net tv aboka émission de marquer les kene kan noyi séquence rapée no be diffusé chaque mardi à partir de 18h bi ani darabara do de ñong fe wala kanjime vida kan fete le ko kaya ede darabanay nere de dawanalizi ambeb na ke darabane bi ou bien okay ñe darabana ko la ou bien mais bon dimne no bidoni je suis triste mulila on m'a dit un bio Omar donc chien werani Omar tan no aha oh oui que problème tala sinon ge aller de to asigi flasina wala edem ganga sigi chamancelana wala ankme bonet mali torome ankme je kama d'accord prochainement sinon darabana et merci beaucoup inana nga plateau kan et tout comme yere nyabala malikuna foni kan kulengeni yele doroni bi yere yenye nga makote kula imakoye plateau ko fela wala yeko yekon voilà comme yere émission to ko séquence rap alebe talke fait jeune munu beno ni talambula mais na talent caché de nous plus précisément rap domaine konnala et sonne ko talambia non ne sonne le trop sonne no ay kan filangata. Oh my baby, tonight de kadi, anga nyongo mine fo jugu kasabi. Che baby kote, kigan turumante, kana jalo nunu calculer, on va tout casser. Oh my baby, tonight de kadi, anga nyongo mine fo jugu kasabi. Che baby kote, kigan turumante, kana jalo nunu calculer, on va tout casser. Sexy girls, sweet girls. Kito gobe wa chichogote baby garena anga kodu monke shuina kari chanshite kelefe jalu nunu fili kofe ko bianga parui motu nekte wabe kari Rolexi jugu non y a rien à dire franchement talent bien non. Non, tu vois, faut cher de poule méga kena. Mais imagine pas trop fois l'aurait dirana. Comme émission ma bon, n'imagine pas trop fois là, ante boyambi. OK, faut voir. D'accord, Darabana, franchement parler bras qui kan fidi, y a rien à dire talent béyeredi. Ouais, merci. Darabana, il est sans joli. Bon, nina nga ke someone kele. Hein? Jamais kulenge la cheni na koi. Darabana, il te reni jamon follow. Bon, et toi, c'est où, ne jam jalo. C'est où jalo. Ouais, il veut une Umar Bey jam kili. Hein? Flagenu. Ah, on est là, kosanen no tanto jaja. Manager flagé. Aha, allez reflète. D'accord, na klubana kan aka gros bisous bien. OK. D'accord. Et Darabana. Ouais. Né Sanjo libéra pouke. Bon, depuis 2016, à ma cour, on fait 600. 2016. Voilà. Donc, on est à Saint-Joli. Bon, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Oh, 5 ans. 5 ans. D'accord. Wal ma 5 ans était ante se matino an kulo mai mo me do an kuna doro o e micro nyi ani yere ko to do ani musique koni. D'accord, Darabana. Ouais. Donc il y aura pour l'année sans durer comme on a dit. Oui. Et comment dirais-je, il veut se guider do iga début là adamnen. C'est vrai qu'il se iba adamner la mais bon comme il y a pas bec à la massa après famille là et tout willa ka ko keke bon vraiment damna agala don ko parce que souvent ma ke akumandi la mère. Oui, famille africaine bake. Voilà, on va comment faut utaga la faut nous boire la. Wa faut que ibe ka kedere ngai. Faut que 600. Oui, on a singa wa toi. Oui, à toi. Oh mani kungolo yebo faut que nyato la mane dembe ka ke. Kasoro ibi kiga loisir et tout. Ko jawo quoi. D'accord. Mais anyanda do gele ou la ite continue no ya. Bon, il a payé gele n'était pas damnen. Bon.
a gɛlɛyara dɔɔni et puis a tilara ka nɔgɔya parce que a daminɛ kun ka d'an ye mais moyen yɛrɛ kun tɛ yen ka fɔ k'an bɛ taa studio la voilà depuis an b'a kanu quoi an bɛ taa voix enregistrer voilà fo ka na kɛ an nana don studio la kana mɔgɔ sɔrɔ min b'a fɔ ko non karisa ni mɔgɔ bɛ son na na dɔrɔn i k'a kɛ i tɛ wari sara. Il n'y a rien à dire. Un kɔrɔkɛba ye Lafiya Prod Ozo. Lafiya Prod Ozo. Foli belebeleba bɛ Lafiya Prod Ozo. Un gros bisou à vous. D'accord, il n'y a pas de souci. O dɔrɔn de y'i ka gɛlɛya ye. O dɔrɔn de ye gɛlɛya ye. Bon il paraît que ka taa son bɔ dɔrɔn ani la mère tun bɛ kuma minnu fɔ. Bon souvent fana bon moyen ba kun tɛ moyen déplacement ba kun tɛ quoi. Awɔ ani swag voilà mais an m'an débrouiller swagiw la. Mais moyen de déplacement n bɛ tagama. Tile kɔrɔ. N bɛ tagama a bila ka taa Lassane ni fɛnw. Yɔrɔw la an sen na ka taa concert la ka segin. Parce que kanu o ye kanu ka baara ye. O ye tiɲɛ. Voilà. O yɔrɔnin diyara n ye sa. D'accord, il y a pas de souci. Sisan. Est-ce qu'il y a chance sɔrɔ i ni rappeur ba ninnu ka featuring kɛ yan? Bon, non ma chance sɔrɔ la fɔlɔ. A ka di ye ni jɔn ka featuring kɛ? Bon, artiste min yɛrɛ ka di ne yɛrɛ yɛrɛ. Ne min kanu i m'a dɔn dɔnkilida la. O ye Wi Soldat ye. Wi Soldat. Ale ka di ne yɛrɛ. Ni sana ɲɛ. Wi Soldat Olivier. Voilà. Chaud. Racha. D'accord, il y a pas de souci. N'a ye ni émission in lajɛ dɔrɔn a b'i contacter problème foyi t'a la. O i t'i kani fili tuguni komi i ma jɛn ne b'a fɔ n ma ɲinɛ o. Mama bariga mama bariga i ka sɛgɛn ni ka ɲani bɛrɛ jaabira i ka sɛgɛn ni ka ɲani bɛrɛ jaabira sɛgɛn ko ɛrɛ ye ne ka waati de sera sɛgɛn ko ɛrɛ ye waati de sera mama i ni ce i ka dɔw jaabira mama kana jɔrɔ i ka petit kɔgɔra ne bɛ baara de la nɔ ne tɛ saliya tangi ne bɛ taga don dɔ ne bɛ stadi fa n bɛ ka pactole ɲini fo n ka mama la iji ko minnu ye n dɛmɛ u ka manière la aw kana jigin na aw ne bɛ baara la rape ma nɔgɔn surtout an ka Mali la u y'an juguya mais bi an muɲura ko nkalon tɛ mɛn boli la ko tiɲɛ bangera an ka sɔn bɛ ka kifɛ jɔ Mali dɔrɔn tɛ nege fansiw bɛ ka kule k'olu b'anw fɛ an ka san caman baara kɛlen cɛw tɔnɔ filɛ tɔnɔ filɛ Jɛnɛba foli b'i ye sa. Yara au début n kun dimina dɔɔni i kun b'a fɔ i kun b'an fasa da mais depuis mama mɛ dɔrɔn fo k'a diya n ye non i bɛ nin yɔrɔnin tigɛ de dɛ ka taa nin yira a la n'a ye nin ɲɛ kɛ franchement parler a b'a fɔ non a ye ji yɛrɛ bɛ ci a ɲɛ kan fɔlɔ ou bien d'accord nin ye an wolobaw fasa ye kɛ u bɛɛ gros bisous. Bisous baden. D'accord, il y a pas de souci. Darabana. Sisan nɔ ne bɛ fɛ i k'i da don i ye avantage min sɔrɔ rap kɔnɔna la. Bon avantage. Bon n ye avantage min sɔrɔ. Bon avantage ba tɛ mais a bɛ ka fisaya quoi. Parce que ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn dɔn. Et puis ni ko bɛ ni show bɛ u bɛ n wele. U bɛ n programmer. Donc bɛ taga prestation ni fɛnw kɛ. Voilà. D'accord. O mɔgɔw bɛ yen. O mɔgɔw bɛ yen. Voilà. O dɔrɔn. Bon o fɛnɛ ye belebeleba ye parce que i b'i to de la ka kɛ ura ye et tout. Darabana. I bɛ école la. Non bon n ye école bila. I ye école bila. Rap kama. Donc i bɛ fɛ k'i ka kan yɛrɛ de ya. Non ko dɔ bɛ kɛ ɲina 20 21 mais école bilali a fɛn t'i la kɔni a nimisa t'i la. Nimisa bɛ na dɔɔni mais n tɛ se ka segin kɔfɛ tuguni quoi. A nimisa b'i la. Nimisa bɛ na. Bon kalan bɛɛ tɛ classe kɔnɔ kalan ye koyi kalan ka ca. Ouais kalan ka ca. I bɛ fɛ ka dɔ kalan fɛn dɔ kalan. Ko o kɛ rap kɛrɛfɛ. Il y a pas de souci o kɔni ka ɲi nɔ n'i y'o kɛ i tu i t'i kan fili tuguni. Ok faut pas te. Bɔlɔntini pe ka ca ni 2000 n'i taara kɛnɛ kan an b'a ta hali sura i ka jo ye tafta an bɛ jigin kɛlɛ kɔnɔ sharp
ame taga fere ke fo bagdak anga getola atisnichi fe manga getola ame betizike ni singolte abe tianike le fuwa dala abe circule manu wa vision birigiye weshiga play musique gomegi kanani kirigiye poromo benale illimité abega menali kebirite manege qualité figoshe ateme tugu be confirmé fogwa solango gana maobe mina uchama sanoni wari ni jama udade ga bonege kuma tuda sotarama bebe gerevula ubega joma yake anga parantula ndabali bani no malikola sugu bebe ke ya farafina sozabe tuwa bukorotechi mfana be bamana melody malaga jiguga ina for we ina for bamana solda we Jara. Non, il n'y a rien à dire. Franchement, talent bien, il est son aéré. Ou bien. Korovien. Non, 2021, comme il y a photo de Koroveke. Ou bien. D'accord. Et Darabana, et tu as deux projets là? Bon, projet, Chamamé. Bon, me faire un clip que, me faire un EP que, comme 7 singles. Voilà. Au début, en gros là. Et puis, kofe épée kelen kofe foge épée warga labo no weke o showcase ou concert balma oh ouais balama ba andala ma be chigo kenagay ala gaira nan inshallah d'accord oye ibrode ni rebe fika adone daga banaka revu jumei rapu queen ni revu e ka revu jumei tiens bela jeleng ad fo ko daga bana yeah akana bali mɔgɔ si la non a tɛ bali mɔgɔ si la fana n sigilen don n'a bɛɛ de quoi a bɛɛ lajɛlen n pɛrɛnnen yɛrɛ yɛrɛ de don ni nana ye fasi o fasi la an bɛ yen ka dɔgɔ d'accord y a pas de souci ne ko an bɛ nin bɛɛ la i furulen don wa non furulen tɛ a ma se furu ye fɔlɔ san 21 tigi bɔ an na dɛ san 21 ma se furu ye a ma se furu ye fɔlɔ e bɛ fɛ ka san joli kɔnɔ ko ni tɛ problème ye o tɛ problème foyi ye n bɛ na nin dɔ ye n b'o di ma d'accord ni furulen tɛ fɛn tɛ yan non o bɛ o caman ba bɛ caman yɛrɛ manager yɛrɛ b'a kalama ko kalama caman ba yɛrɛ ne da t'o ko la bon n sen bɔra i ka n kun bɛna mun ɲini ka d'i ma n sen t'a la ni n'a banna kɛ n'a banna san na ko n'a banna san mun na i bɛ n wele mais i bɛ fɛ ne ka sɛbɛnni kɛ o n'a banna i bɛ fɛ ne ka sɛbɛnni kɛ caman ba min bɛ n kɛ n'a banna i bɛ n wele n bɛ na ok en attendant i bɛ dɔ d'an na fɔlɔ i ma foyi d'an na émission bɛna ban ok papa tɛ i bɛ fɛ ka jumɛn de da i la n tɔgɔ ye Jɛnɛba ni mun ka di ye ok papa tɛ Jɛnɛba n bɛna dɔ da i la kana presse sani émission ka ban n bɛ dɔ da i la émission banna o émission banna émission bannen de don walima n'i t'a dɔn i k'a fɔ n ka émission tigɛ an ka taga de walima o de don na n ko si ma kadi bɛɛ k'i pari a kadi bɛɛ k'i pari a kadi bɛɛ k'i pari qui s'appelle comme jamais e ɲɛ tanga Jɛnɛba ka sɔgiw la e ɲɛ tanga Jɛnɛba ka marigiw la e ɲɛ tanga Jɛnɛba ka konu na a ka plateau konu na yeah fasa jara non nanga ɲɛsima san kɔni bɛ se ka ɲɛsima d'accord non franchement Darabana i nana an ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ i y'a na nisɔndiya ne yɛrɛ y a rien à dire fo ka ɲinɛ Umar ka absence kɔ ka sɔrɔ nin wagati bɛ n sɔrɔ n bɛ k'ale de tɔɔrɔ d'accord voilà i ka kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛlikɛbagaw ma bon kumakan laban min bɛ n bolo k'a lase filɛlibagaw ma donc ka di n ye bɛɛ k'i abonné Mali kunnafoni net la suit actualité bɛɛ lajɛlen a b'a sanfɛ Mali actualité bɛɛ lajɛlen bi n ka foli b'aw ye foli belebeleba anw yɛrɛ merci an cɛ a ka baara la de rien t'inquiète hali bi Ala ka fanga di kow ma amina Ala ka duwawu minɛ an bɛ duwawu kɛ aw yɛrɛ fɛnɛ ye Ala ka level tɔw yɛlɛ tout i ye rêve comme fɔ bɛɛ ka Darabana fɔ Ala ka bɛɛ nɔgɔya Inch'Allah. D'accord. Voilà, an b'i fo
i nana an nisɔndiya ka na Mali kunnafoni téléspectateurs la nisɔndiya. Merci beaucoup. Donc an b'a fɔ an filɛlikɛbagaw ye comme Dagabani y'a fɔ cogo min na a ye continuer ka Mali kunnafoni.net suit actualité bɛɛ bɛ yan. N'i bɛ fɛ ka distrait n'i bɛ fɛ ka kunnafoni peu importe ce que tu veux i connecté Mali kunnafoni.net TV. Donc a y'aw abonné a ye commentaire kɛ a ye j'aime badenbaw kɛ voilà comme an y'a fɔ cogo commentaire la suggestion si vous avez des choses ni suggestion dɔw b'aw bolo a y'a bila commentaire la an bɛ aw de kama et tout. Voilà. Donc, merci beaucoup. À me foko, bye bye. À nous revoir. Shalom.